Adama Ben Jara ini sogoma. Mba ade sogoma isa kaba. Ka hakila jige ka fo CNT mayenga yani oche iga wiliga jok nga bon jamana kunga nkola. Kosobe. Aw ka wiliga jo sen fe ko irisila ka be fe ani oluka barake nyogon fe. O kɛra sababu ye ka mankan caya kosɛbɛ. Oui. Adama Ben Jara ɲininkali fɔlɔ ye min ye aw yɛrɛ ka dalu ye jumɛn ye min b'a to ko an ni Irisilakaw k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ka an bolo bɔ Faransi bolo. Bamananw ko an ka taa kunungo yɔrɔ ko fɔlɔ jara. Baba Modibo Keyita tile la ani Irisiw ye tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ an kunkolo kɔnɔ tan ne bɔra a kɔnɔ fɔlɔ. Filanan ni Irisi ni jamana o jamana bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ. Irisi bɛ taa ni ŋaniya jɛlenya bɛ partenariat sincère partenariat gagnant-gagnant. O tɛmɛnen kɔ u y'a kɛ Siri u bɛ k'a kɛ Centrafrique. Olu tɛ MNLA mɔgɔw wele ka t'u bisimila u ka palais la ka n'olu dɛmɛ k'a ye Mali fara u bɛ n'u jan kɔrɔ k'u bɛ anw ni sufɛ u n'olu bɛ si ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Irisila tɛ o jɛɲɔgɔnjuguya sugu kɛ ka ɲɛsin a ka jamana dɛmɛtaw ma. Jamana o jamana dun bɛ bila gɛlɛya kɔnɔ i b'a sɔrɔ i mago bɛ tigɛ dɔ la pour que ka se k'i yɛrɛ bɔ dɛmɛ ɲini tɛ fugarɛ ko mɔgɔ ladi. Mɔgɔ si tɛ yen k'a ɲɛ pro Irisi ye pro français anti français anti Irisi. O ye tubabukaw ye minnu dilanna Macron yɛrɛ kelen sigilen fɛ Élysée kɔnɔ. K'u b'o don mɔgɔw kun ma o bɛ ka dɔw fana hakili minɛ. Olu bolo ko an bɛ Saint-Valentin na ko il s'agit d'aimer ou de ne pas aimer. An bɛ fɛ k'an ka jamana ni kisi halisa dɔw b'a la u tɛ tubabu Faransi fɛ u bɛ Irisiw de fɛ. An bɛ taa au delà de cela an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ. Faransi bɛ yan sanji 8 surasi 5,100. Subahana mansinw b'u bolo u dɛsɛra ka gɛlɛya min ban parce que n'i ye sɛnogo jɔlen kala b'a kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ kɔfila jɛgɛya la o kama u y'a sariya ta wagati jan k'u bɛ segin ka na cɛncɛn f'u ka jamanaw minɛ. O kama anw fana ko bi an ka tigɛ di mɔgɔ ma min fanga ka bon lakana ko kunnakun kan ni Faransi ye siɲɛ 10 baɲanko n'o ye Irisila ye n'an ko an b'an tigɛ di olu ma pour que an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ka bɔ kuma la Faransi barikani général kumana a tɛ kalo 2 bɔ a ko walasa ka Mali gɛlɛya ban pewu ko fɔ sanji 15 ko y'a dɔgɔyalen k'u k'o kɛ Mali kɔnɔ yan. Donc o ye fɔ 2040 ko kuma de o b'a sɔrɔ Mali tɔ ye joli ye o b'a sɔrɔ Mali dugukolo yɛrɛ tɔ ye joli ye Maliden tɔ ye joli ye. Donc o baaraw de bɛ ka kɛ Faransi fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma. An ko ni partenariat gagnant-gagnant dar'i kɔrɔ ka partenariat gagnant ci an da i kɔrɔ Faransi bɛ dɔ sɔrɔ anw bɛ sa. An ni Irisiw ta Irisiw b'u ka nafa sɔrɔ anw yɛrɛ b'an ka nafa sɔrɔ an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ joli bɔnba o bɛ jɔ lakanako o bɛ sabati parce que u b'an ka surasiw dɛmɛ kolojo niveau la n'o ye formation ye k'an dɛmɛ équipement ko niveau la o tɛmɛnen kɔ k'an ka kuma ta k'an kɔkɔrɔma don ka taga se diɲɛ kɛnɛbaw kan n'o ye tribunal internationalw ye pour que an kumakanw ka se ka diɲɛ labɔ cogoya min na diplomatiquement. Ayiwa Adama Ben nin kuma in kɛra sababu ye fo ɲuguɲugu ni ɲagaɲaga dɔ wulila o yɛrɛ maa dɔw fɛ k'a ko kɛra sababu ye minnu tun bɛ fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛmaaya yɛrɛ la n'o ye bandaw ninnu ye jalaki binn'u kan k'u bɛna taa jamana feere o kuma dun fanba bɔra e fan fɛ dalu jumɛn bɛ aw bolo o la. O dalu an y'o de bange fɔ Sumelu Bube Mayiga ko k'ale tun ma taa Faransi an wajibiyara k'a ka billet bila a sigilen tun bɛ Faransi kɔnɔ place min na k'o numéro bila. A taara hôtel min na k'o tɔgɔ bila a tun bɛ site min kɔnɔ k'o numéro bila donc o kama u yɛrɛ n'u ka mɔgɔw ni an ye maa minnu yɛrɛ tɔgɔ fɔ n'o ye cɛbilenw ye u y'an wele an n'u sigira an n'u kumana donc anw bolo u taara u ni bandaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bandaw yɛrɛ ye Umaru Mariko wele donc a fana ko ale k'u tun bɛ yen k'u y'ale wele effectivement k'ale n'u ka sigi ka kuma k'ale ma sɔn donc anw ka dalu in b'an bolo a jɛyalen don. O tani tɛ ko kura ye quoi Faransi bɛ nin baara suguya kɛ a ka jamana maralen kɔrɔ bɛɛ la ni Adama Ben Jara ale ka laseliw tun ye nin ye Isa Kabasidi bɛ ka nɛgɛjuru sira fɛ n'i b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la i n'a fɔ bakurubaw la n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sigilen don sisan ka gouvernement sigili sen kan ka o makɔnɔ o la fɛn min kɔni ye anw ka premier ministre kura ye ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye a bɛ na a ka gouvernement sigi sen kan wagati jumɛn ani gouvernement fasuguya jumɛn de bɛ na sigi sen kan sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn de makɔnɔ ninnu fan fɛ Isa Kabasidi bɛ ale bɛ ɲɛfɔli kan ye.
kaba in tɔgɔma fanta tomata ka foli di ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka amadu a yɛrɛ wulila ka bɔ yan fɔlɔ an b'a fo ka foli di kanubagaw bɛɛ ma kaba bisimila Saha. an bɛ don an ka babu kɔnɔna la kaba fɛn min ye an ka premier ministre yɛrɛ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye a yɛrɛ ye jumɛn de fɔ a ka gouvernement sigili sen kan o koɲɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a dɔn k'a fɔ a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ prestation de serment bannen ani M5 sifinnakaw ɲɔgɔn ye tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka hali n'o y'a sɔrɔ M5 mɔgɔba caman tun bɛ a kɛnɛ kan o kɛnɛ kan a y'a fɔ k'a fɔ ko baara min ni ale bɛna kɛ k'a bɛna kɛ gouvernance de rupture o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛ ko kɔrɔ minnu kɛ ka kɔrɔ k'a bɛna gouvernement min sigi k'a tɛ kɛ olu hukumu kɔnɔ ko wa ka gouvernement bɛna sigi gouvernement ka baara bɛna bɛn misaliya ɲuman ma gouvernance par exemple mɔgɔ min ni a bɛ ɲɛmɔgɔya la a yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ye maaw bɛ se ka misaliya ta tuma min kan donc o fɛnba fila ko a sigilen don olu kan d'abord fɛnba fɔlɔ ye min ye an bɛ kokɔrɔ minnu kɛ wale kolon kɔrɔ minnu kɛ parce que a y'a fɔ ka d'a kan gouvernance par rupture positif donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ɲuman minnu bɛ yen nɔ n'an kun b'olu kɛ ka kɔrɔ olu bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan kolon fɛn fɛn bɛ yen nɔ jugo kolon fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ sɔrɔ ministres la n'o bɛ sɔrɔ gouvernement mɔgɔw la ko dan bɛna siri olu la ale ka mara hukumu kɔnɔ filanan ye min ye mɔgɔ minnu n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ olu ka kɛ misaliya ye jamanaden tɔw ma misaliya par exemple ni mɔgɔ min ye ministre ye sisan e tɛ se ka a to e bɛ k'a fɔ mɔgɔ ye ko kurantigɛ an k'an balaja mais e yɛrɛ kɛlen don ka groupe lahaw ta k'a sigi i fɛ yen nɔ i ka ministère dafu o de bɛ carburant k'o groupe la ka sɔrɔ jamanaden tɔw kurantigɛ bɛ olu kan donc o n'a ɲɔgɔnna misaliyaw ko a bɛna kɛ o cogoya la ten tɔ donc sigi bɛ kɛ k'o lajɛ de fanta tomota o bɛna kɛ cogo min. D'accord kaba fɛn min ye Choguel ni a ka gouvernement kura ye min bɛna sigi sen kan yalima sigi kelen n'o ka fɛn jumɛn de makɔnɔ o fan fɛ. kuma ye u yɛrɛ ye min fɔ ani min bɛ se ka kɛ. Oui. kuma ye u ye min fɔ ani min bɛ se ka kɛ. nin ye ale yɛrɛ ka dantigɛli ye nka an b'a dɔn k'a fɔ enjeu camanba bɛ gouvernement sigi in na bi bi in na enjeu minnu Choguel seko tɛ olu la o bɛ politique réel politique mɔgɔw b'a fɔ ma ko réel politique yɛrɛ bankun kunkanko o bɛ olu ko fɔ d'abord n'i ko k'i bɛ gouvernement sigi bi bi in na i y'i kɛ cogo o cogo CNSP kɔrɔ mɔgɔw n'i tɛ fɛ ka kɛ bandaw n'u ɲɔgɔnna ye i b'o olu ɲiyɔrɔ sara da o ye bilisi ɲiyɔrɔ ye mɔgɔ tɛ maga o la o ye kelen ye i mana kɛ cogo o cogo sema mɔgɔw ani plateforme mɔgɔw n'a bɛ fɔ olu ma ko groupe armé a bɛ wajibiya i kan i k'olu fana ɲiyɔrɔ sara da olu ɲiyɔrɔ sara mana kɛ cogo o cogo gouvernement tɛmɛnen kɔnɔ olu ɲiyɔrɔ sara tun bɛ taa fo 4 ɲɔgɔnna la est-ce que o ɲiyɔrɔ sara kelen bɛna maintenir olu ye o kibaruya bɛ yen nɔ n'i ye CNSP kɔrɔ mɔgɔw fana ni ɲiyɔrɔ sara ta ka jateminɛ i b'a ye k'a fɔ olu fana ɲiyɔrɔ sara tɛmɛnen na 4 kun don ani u jɛɲɔgɔnw f'i ko o ɲiyɔrɔ sara fana bɔ k'o da ka sema ɲiyɔrɔ sara bɔ bi sara wɛrɛ farala n'o ye M5 mɔgɔw ɲiyɔrɔ sara ye ka sababu kɛ M5 mɔgɔw nin ye a san kelen ye u bɛ kɛlɛ la u banna fɛn bɛɛ ma mara nalen di u ma n'a fɔra ko k'o mara ko ɲuman kɛ wajibi de don M5 mɔgɔw n'u ma ɲɛ ko premier ministre y'a dir'u ma u dɔn ko n'u seko ye min ye walasa k'o lawaleya wajibi de don u ka mɔgɔ dɔw bɛ don. Oui. C'est vrai que mɔgɔw bɛ M5 kɔnɔ i n'a fɔ Modibo Sidibe min kɛra premier ministre ye n dalen t'a la k'o bɛ sɔn ka don gouvernement na ka kɛ ministre ye gouvernement na o bɛ gɛlɛya madame Si Kadiatuso fana ye a disiba ye n dalen t'a la k'a fɔ ko nin kɛlɛ kɔfɛ k'o bɛ sɔn k'a fɔ ko k'a don gouvernement na maître Muntaka Tall a bɛ balina o fana k'a fɔ ko a bɛ don gouvernement na a bɛ se ka kɛ mais a bɛ balina donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ɲɛda kura minnu bɛ yen Jamil Bitar par exemple min bi bi in na a bɛ i b'a fɔ Choguel ka baara dura don Ikasa Mayiga bi bi in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ don min a sera ka yelenba dara a kan nin wagati laban ninnu kɔnɔ peut-être que olu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ don gouvernement kɔnɔ donc M5 ɲiyɔrɔ sara o fana bɛ bɔ ka da hali n'o ma kɛ 2, 3, 4 ɲɔgɔnna o bɛ se ka kɛ o ye wajibi de don fana ni Choguel kan bi bi in na large ouverture min kuma bɛ sen na classe politique kɔrɔ ninnu hali n'o y'a sɔrɔ ale n'u tɛ kuntilenna kelen ye k'a lajɛ k'u fana ni ɲɛnamɔgɔ dɔ hali n'a kɛra mɔgɔ 2, mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna k'o sara fana bɔ k'o da n'o bɔra yen nɔ enjeu wɛrɛw bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔw
an b'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ Mamadou Diko i n'a fɔ Aïdara a kɛra laada ye tuma dɔw la olu fana ni ka maaw bɛ di donc n'i y'o ta k'o jate minɛ diyagoya de don i bɛ olu fana ni ka mɔgɔ dɔ donc n'i ye configuration lajɛ i b'a ye k'a fɔ c'est vrai que ŋaniya ɲuman bɛ Choguel kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ rupture kɛ mais bibi in na Mali politique configuration yɛrɛ tɛ mɔgɔ permettre ŋaniya min yɛrɛ bɛ ale kɔnɔ k'a fɔ ko gouvernement de rupture o ka gɛlɛn parce que ni mɔgɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ ni a fɔra ko Amadu ye diinɛ ɲɛmɔgɔ k'a ka mɔgɔ di a b'a sagola mɔgɔ de di a tɛ Choguel sagola mɔgɔ di wa o tigi mana don gouvernement kɔnɔ o bɛ baara kɛ en fonction de mɔgɔ min y'a don o kuntilenna o tɛ baara kɛ en fonction de Choguel kuntilenna o de ye mara gɛlɛya IBK bolo o de ye mara gɛlɛya Mokhtar Wan ninnu bolo wa o kelen ko kelen de bɛ mara gɛlɛya Choguel fana bolo parce que mɔgɔw doncogo u kuntilennaw ani u bɛ baara kɛ cogo min tuma caman u ni gouvernement ɲɛmɔgɔ kuntilenna tɛ kelen dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu kuma dɔ la u ka bonya tɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ kan kabi Ibrahim Boubacar Keïta tile Abdoulaye Idrissa y'o gɛlɛya sɔrɔ Musa Mara y'o gɛlɛya sɔrɔ Umar Tatamli y'o gɛlɛya sɔrɔ mɔgɔw donna gouvernement kɔnɔ minnu IBK ka mɔgɔw bɛ yen mais mɔgɔ wɛrɛw ka mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ minnu u tɛ aw jigi t'a kan k'a fɔ ko wajibi fo olu ka premier ministre bonya walasa u ka to gouvernement kɔnɔ donc o de bɛ baara gɛlɛya. Amadou. Ne ka ɲininkali ye min ye teliya la est ce que kaba transition in tɔ ye wagati fitinin min ye est ce que c'est la peine k'a fɔ ko ka bɛn nin yɔrɔ bɔ est ce que u kun t'a lajɛ Mali yɛrɛ ministère clé jɔn jumɛn bɛ yen minnu nafa ka bon kosɛbɛ transition in yɛrɛ wagati damadɔni kɔnɔ u kun b'olu sigi ka maa jɔn dɔw bila o kan walasa an ka bɔ nin ko in kɔnɔ an ka taa wa. Siran bɛ kɛ min ye i ye min fɔ ni ordre normal des choses do o de kan ka kɛ mais siran bɛ kɛ min ye n'i ma mɔgɔ min yɔrɔ sara bɔ k'a da o ni an ka ni ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli i ka gouvernement contrôle la o tigiw bɛ n'u sigi k'o ɲuguɲugu dɔ ɲagaɲaga la k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ siran min ye tuma caman c'est que ni aw ye baaraw daminɛ il faut que soutien par exemple min ye Bandaw ni Mokhtar Wan sɔrɔ u taara wagati min soutien kun tɛ u la u taara ka taa hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan donc ni soutien t'i la scène politique kan ko dɔw bɛ k'i la ou mɔgɔ si tɛ i défend Facebook sanfɛ mɔgɔ si t'i défend radio sanfɛ ni débatw bɛ i ka représentant tɛ débatw kɛnɛ kan foyi o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan ye min ye ni don o don n'a fɔra ko ka manifestation organiser i kama i ma fɛn o fɛn ɲɔra sara bɔ k'a da olu bɛɛ b'u ka jamakulu bɔ ka taa boulevard de l'indépendance la n'o kɛra baara bɛ gɛlɛya i bolo donc mɔgɔw bɛ siran o ɲɛ o de kama hali kalo 9 in a ka di mɔgɔ ye ka bɛɛ ɲɔra sara bɔ tant que parce que maliden an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko fana sera niveau dɔ ma bi Fanta Tomota maliden kɛra ni ne t'a la dɔrɔn a man ɲi ni n b'a la a ka ɲi hali n'a man ɲi a ka ɲi ni n b'a la tant que ne ka représentant bɛ gouvernement kɔnɔ walima ne ka représentant ye direction dɔ sɔrɔ direction ba dɔ sɔrɔ a baara bɛɛ ka ɲi nka ni anw t'a kɔnɔ dɔrɔn anw b'an sigi k'i ma kɔnɔ ni don min ni a fɔra hali ni mɔgɔ fila ye manifestation de la bɛn boulevard de l'indépendance la an bɛ wele bila olu ma aw ka manifestation ko in yɛrɛ ye cogo di a ye 5 millions minɛ aw k'aw yɛrɛ bolo ma dɛmɛ c'est comme ça a bɛ kɛ ten donc a ka di mɔgɔw ye o de la ka bɛɛ ɲɔra sara bɔ walasa basigi ka na baara ka se ka kɛ Amadou. D'accord kaba kuma kuncɛ kuma wagati ale banna ka ban. Kuma kuncɛ kuma la dɔrɔn ka dugawu don kɛ an ye minnu fɔ tantɔ an b'u fɔ walasa bɛɛ k'a dɔn k'o bɛ niveau min na parce que politique bankun ye nin de ye kuma dɔw la gɛlɛyaw bɛ yen nɔ mais an yɛrɛ de bɛ gɛlɛya dɔw tɔ enfoncer k'a fɔ ko karisaw b'a la an ka bɔ anw population de ye bɔbagaw ye kuma o kuma mais kuma dɔw la an bɛ bɔ an bɛ tila k'a ye k'a fɔ manipulation de kun don donc an k'an janto an yɛrɛ la bɔliw ni fɛnw na ani fana an k'an janto an yɛrɛ la baaraw kɛcogo la mun bɛ fɛ k'o fɔ ka fara a kan. Ala ka kulo kɛ kulo kunnandi ye kaba folikan labanw t'i bolo. Folikan an bɛ foli bila ka taa commandant Fode Kone ani kati doyen cour mɔgɔw bɛɛ ma n bɛ fɛ ka fɛn fitinin dɔ fɔ Fanta Tomota kunu fɛn dɔ kɛra Faransi mɔgɔw yɛrɛ nisɔndiya la dɔ ye tigɛ ci Faransi président kulo kɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ nisɔndiya la ne bolo mɔgɔw ma k'i yɛrɛ nisɔndiya a la ka sɔrɔ kɛ ni malidenw y'u yɛrɛ nisɔndiya na don dɔ denmisɛnnin minnu bɛ wuli an kɛrɛfɛ o dɔ bɛ tigɛ da président dɔ kulo kɔrɔ Mali kɔnɔ parce que mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko Faransi ta kɛlen ko ɲumanba don donc don dɔ
a bɛ kɛ mɔgɔ min bɛ ko ɲuman don a bɛ kɛ yan nɔ donc mɔgɔ si man k'i yɛrɛ réjouir ye président ye institution de président ka baarakɛyɔrɔ tɛ dɛ président ye institution de diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana président bugɔ a bɛ b'a fɔ k'i ye tanga ta ka bɔ jamana kan ko ɲuman tɛ wa anw b'a kɔn wa faransi politique mɔgɔ ɲuman bɛɛ y'a kɔn. D'accord, Alisa ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na Amadu kuma kuncɛ kuma ni foli kan laban. An bɛ fɔ ka bɛɛ ko ɲuman dɔn kuma dɔw la gɛlɛyamisɛnnin dɔw b'u baara la u k'a kɛ ni faamuya ye den bi a ta b'a bolo. Siga fosi t'a la an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé sugantili la aw ni ce aw ka kanuya la ka na Renouveau Matin ale fan fɛ anw se kɛra kunnafoni min ye ka daminɛ 7h15 ka na bila sisan na o bɛ tali kɛ na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye Umar Traoré an kanubaga don ale bɛ san an bɛ ale fo ka sanka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo. N terikɛ Salif Jara k'a bɛ k'an lajɛ nin wagati la Maliacti an bɛ a fo kosɛbɛ. O Salif ba ko ani ce ni wagati kɔnɔna la Dawuda Magasa ale bɛ Côte d'Ivoire Abidjan an bɛ a fo fo ka taa se Sila ma Sila fɛnɛ y'an kanubagaba ye ale bɛ Abidjan an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Samba Modi Kaloga ale ni a furumuso fila u bɛ Congo Brazzaville an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ni wagati kɔnɔna la fɛn min ye Seguba Kane ale bɛ Kirina a n'a furumuso fila Saran Dumbuya ka taa se Sogolo ma an ma ɲinɛ u kɔ Musa Keita ka bɔ Gintambo la Banangabugu sugu kɔnɔna na an bɛ Musa ni a ka cakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mamadu Sako ale bɛ Gintampule la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Isa n'a bɛ fɔ ale ma ko Yaya Mariko ale ni a baara ɲɔgɔn ka bɔ auto école danaya la Lafiyabugu kɔda an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an sera ka min tɔgɔ fɔ ani an ma se ka min tɔgɔ fɔ anw bɛ wuli sisan nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni ala ma basi foyi k'an na sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Renouveau Matin wɛrɛ kɛnɛ kan ala ka tile yɛrɛ